sebela inyote Tamiri dugu golola sebela inyote Malaka na dese Alaka chebo lefu Olu munu te sɛŋɛ simasi danaya la matarafali la Papa Pasteur Yakuba Bɔrɛ Mon père Michel Samake depuis Tengele Aw ni ce kɛlɛ la danaya kosɔn ani minnu bɛɛ cɛsirilen don walisa ka danaya la sinsin matigi yɛrɛ n'aw sara sini danabaw an k'an yɛrɛ di matigi Ala ye ka baara kɛ an sitile bɛɛ la ni danaya ye ni o kɛra an sangola fa na nisɔndiya an ko la laban Setane nyari ni sogita Uye nyari ni sogita setane nyari ni sogita Medona se waka Yesuma na wisho setane na Matiki bangido kera noeli donye Hera banana dinyela Yesu bagera Kisiba bangido kera noeli donye Abangira ne matiki Yesu de bangira Ale bangira ne kisiba Yesu de bangira Santiago, bienga banito ye, kisiba bangira tie mogo fe. Laidu tara alafe abisamba chamambo Okisi bana didiye mogo uma Adun fora ama fonde klela Ufora chominya diye ye kisi basoro Kia chama kumana kademi naliko fo Kisi bana di dinye mogo bema Adun fora ama fonde klela Ufora chominya diye ye kisi basoro Santiago, bienga banito ye, kisiba bangira tie mogo fe. Santiago, bienga banito ye, umabo batira tie mogo bema. Kira Musa chira kademi nalikofo Kumuso bozo unabangi diela Udun fora ama fonde klela Ufora chomina auye kisi basoro
coronavirus. Finye banado wilile beka dinye la mini coronavirus. Kono na filiko.